Senegalikaw fe Thiès tribunali ale maa saba bila ka taa kaso la. Maa saba min bilara ka taa kaso la sa u kan ka kalo kelen kaso datugulen u kan ka o de kɛ ani sefa wari 10,000 ka o sara. maa kofɔlen ninnu sa k'u kɔni ye dɔ kɔni ni dɔ de ka cɛnimusoya bolo ta sa k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ. waleya in kɛra bɛɛ lajɛlen ye a ye o la sa kiiri tigɛlen kɔfɛ kiiritigɛlaw y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni kan ka min ye sefa wari 10,000 de sara ani kalo kelen kaso Senegalikaw olu fe yen. Nigeriakaw fe FMI maaw y'a jira sa k'a fɔ ko Nigeria bi ko sɔrɔ ko gɛlɛya o de bɛ ka to da dumuni fɛnw bɛ ka gɛlɛya o de bɛ ka dɔ fara fana fantanya ani kɛlɛ kan Nigeria kɔnɔna na. a bana ta Nigeriakaw dun y'a jira sa k'a fɔ k'olu ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na nka fala ye ko Nigeriakaw fe yen tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la jamana fanba kɔngɔ b'u la han k'o de kɛlen ka bingali misɛnninw caya u ka dugu kɔnɔna na. Zambi jamanakuntigi danga Ala ye ale kisi ka bɔ pankurun bin dɔ la n'o ye hélicoptère ye olu kun taara yɛrɛ kofɔ dɔ la sa u ka jamana marabolo dɔ kɔnɔna na ni ale kisira maa 7 tɔ min kɔni b'a nɔfɛ sa olu kɔni joginna pankurun yɛrɛ u ka ko bɛ ka lajɛ sa ka to k'a dɔn maa minnu kɔni joginna sa olu ta ka na n'olu ye u ka faaba ale kɔnɔna na. Zambikaw bɛ wuli ka jɔ la sariya suma bɛ se ka falen cogo min na yaasa jamanakuntigi ale bɛ se ka to a nɔ na cogo min na o baaraw de bɛ sen na. Ebola République démocratique Congo kaw fɛ yen ko dɔ bɛ ka fara a kan maa 1,759 bana in a yero de la maa 600 o de fatura ka kɛ ni juillet kalo tile 9 ye kimɛli laban u y'o kɛ. Farafinna ka keleyatɔnba ale y'a jira sa k'a fɔ k'a bɛna wuli ka jɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa don min n'a y'o sigi sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la min ye Mohamed Ali Youssef ye ale ye jamanaw wele halisa u ka dɔ fara dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kan faso ka baarakɛlabaw olu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri ko ta nasira fɛ marabolo ko ta nasira fɛ ani maaninfinw minɛ ka mɔgɔw bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na u y'a jira sa ko fɛɛrɛ min kɔni sigira sa a bɛna ka kɛ sigi sen kan fo ka se san 2063 o san ma n'o ye u ka agenda 2063 ye. Espagne kaw fɛ tasuma ye jenini min kɛ maa 12 o de tora a la nka a yirala sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna sa min ye tasuma kɔni jiginna kosɛbɛ Andalus kaw fɛ yen min ye u ka maire ka dankan ye ale yɛrɛ bɔra ka kuma k'a jira sa k'a fɔ ko maa 1000 minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila sa k'olu yamaruyala u ka segin ka na u sigiyɔrɔ la. États-Unis jamanakuntigi n'o ye Donald Trump ye a y'a jira sa k'a fɔ ko ni Iran kɔni y'a fɔ k'u b'ale de faa k'a bɛ Iran ko ban pewu ko ka bagabagali ta ka ɲɛsin k'u b'ale Trump faa wa ko ale kɔni bɛ Iran ko ban pewu. Ni waati in na jamana fila in fɔlen don ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ Detroit d'Ormuz ko ye. Fala n'aw ko kɛlɛ banna ka sɔrɔ kɛlɛ kun ma ɲɛnabɔ kɛlɛ ma ban dɛ bɛnkan sɛbɛn ko sɔrɔla aw ma Detroit d'Ormuz ko kuma fɔ k'o ban ta ye Amerika kɛlɛ kɛ kun ye pétrole de ko ye pétrole ka don a sagoya n'a dungɔ la o de kɛlɛ de bɛ yen n'o kɔni kuma ma kɛ kɔni k'a taara mamu k'a bila kɛlɛ ma ban dɛ. Iran fana ko k'a labɛnnen don fala ye wa ko min ye drone ni a tɔw ye ko caman b'u bolo ni gosili kɔni taara ka ɲɛsin ma k'u bɛ se sew sera k'u fana b'o kɛ ka ɲɛsin États-Unis ma wa u y'a jira sa k'a fɔ ko Detroit d'Ormuz olu y'a fɔ cogo min a na kɛ ten cogo la wa u b'a datugu fo waati min na ni u sera ka sigi ka fɔ kɛ ka kuma ko in ka sigi sen kelen kan o ye olu ka laɲini ye. Qatarkaw ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya kunun ko n'o bɛnna juillet kalo tile 12 ma olu ka masakɛ kɔrɔ n'o ye Attar Sheikh Ahmad Ben Khalifa ye Al Thani ye ko ala ale ka kalifa minɛ a la kunun ko maa kofɔlen sa ale ye Qatar mara k'a daminɛ san 1995 ka na se san 2013 ma k'a ka janajaw kan ka sigi sen kan Qatarkaw olu fɛ yen. Fala ye an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ